kan wa fole no kerengere ni ala fo o sigorola amba fo be bisimla hawa jem kama dikene kani we sa sex dream we are for ka kuma di omo o ko hakilna taw fo gelami be oka na mi dafum ta kan ga duru sala bla be lu ke ka hakilna taw di ambi o bele jelin fo kerengere ni ala munu buka ga buku dawla munu buka salon kono hane ami afonya na anga bi jem kan da fu metali hemika odi anya ye ka fo ami wati mne ko sisanto ni afora ko ama chamambe no ki iyere nya finya na ki ga korolo nya fo ki ka tarbu nya fo ambe hakili be jigi jeludi la o jili ya hukum konna na folota ani sisanta da fara jumene be ani nyoche ani fana amise ka munu fo anga sisan jili ya hukum konna na ni ma chamambe no antumbe anka folo jelu doni udi me antu doni o sisan ona nyona chama yele mamu dona a hukum konna na ori anga bijem kanda ku so ni na me ne ga juru sira la bla bi lu ka o kilina tawdi ani ne ni ngal be munu fana buluka ke na mise ka menu jabi bashi foshitala hukum konna na antrase mado mali dugunti kerengere ni ala jilia hukum konna na le dibna je ka masala nyo fe anga jem kanda kunka ni ale de seidu jabati ni beba do ni zanidi jali jelilu kerengere ni ala ini nyantuma alhamdulillah saha darani ambifo wele kana ibina wala limke amiseka family soro tugumina kerengere ni ala sisa jilia ere hukum konnana ambifo ko sebe alhamdulillah nsi ibise ka fanya na seidu jabate ere john no folo aborami yana me dokuma kono okay alhamdulillah ala kan be sawama ala kan jore be tindima yani ga dokuma kono bi wala ni mon doni kasi blake katanga kuma tigima no karamo Ibrahim Usmanu kiri donso jeli masaren jeli korata fabu ni sokona fabu nuru soma katabali soma mande soma folo ani mande soma laban ne ka go fi ma ni nga go jema bi fone jeli kan nga yamaro ay o de karamo Ibrahim Usmanu o karamo Ibrahim Usmanu ale karamo kalamluntiki jeli nim sonu chama mabulu garangu chama mabulu finu chama mabulu abengunu kala anga kunun ko tabiyawla don akoma ko ni jinya ko jari la Bamako ko wala ni mon don ni tasibla karima wajibi kata Bamako tuti ka bagoma ko nyare u santigila alhamdulillah o temelen ko fe mi fuli di lamé baga bela jelema ni flele baga bela jelema jamana ko nani jamana ko kan yoro jamu ko fara yoro suru mo ko kan ne to way basi dum jamu jabate mais pour que kan don jona chama men noni zaninde njelikedi zaninde njeli mfato ko zanin jabate mo ko dugo nte jamana ngona ya ko sebe na zanin jabate ali kera gitare foladi oluga génération alufane Dauda Sangare Mamadou Gitar ani Joni oluga wakati beno du wakatuma mais zanin jabate ere gitare foladi ama domliga amakuma yani kuma soro chemi mbolo sisan no de ka bonya masiki ke no karamo Ibrahim Usmanu ko sebe ya fam na ni na wore yolo ambifu yala medo ni ngali hukum konnana na sima mauka sport be ambo la je folo ka soroka temeni ni ngal jabi toy. Tout commence ici, au Mali, avec une industrie cimentière nationale, moderne et maîtrisée. CMM produit des ciments conçus pour répondre aux exigences réelles des chantiers modernes. Sur le terrain, chaque ouvrage est soumis à des contraintes élevées, charges importantes, structures en béton armé. Pour les bâtiments et grands ouvrages, le choix du ciment est une décision structurelle. Résistance mécanique, régularité des performances, sécurité à court et long terme. CEM2 42.5, un ciment polyvalent, adapté aux ouvrages courants, offrant un excellent confort de mise en œuvre et une performance maîtrisée sur chantier. Un ciment d'ici pour bâtir l'avenir du Mali. CEM1 42.5, haute résistance, conçu pour les ouvrages lourds, les structures porteuses et les projets de grande hauteur. Une prise contrôlée, une limitation des fissurations et une durabilité renforcée dans le temps. Avec ces deux ciments spéciaux, CMMSA confirme son leadership, son engagement en faveur du Made in Mali et s'impose durablement comme la référence du ciment pour les grands projets et les constructions modernes au Mali. La qualité internationale produite au Mali. CMM, le ciment, notre métier.
Mina fo anya fo itugumi anga documentary ke min kan bi odi follow jelia ani san jelia amna wala lu ka be family so tugum na obela fa jelin folino zani ibise jani den jali ambe aketi ibise ka fanya na na ya me ku jelia ere bulu jelia ere fenju menu du follow yani amedu anga documentary yere konnana alhamdulillah abibatu ni jara ko jugu konta si konta don non karamogo ko madundo ko demisani fambe sanu nga ka kungulo Israel ko ma koroba fambe ne ke finye nga kungulo sanu o ba jira ko demisani be se ka fili wati be ka to kumala ni filmu ya ne ka fotala mo ya fadelike sabu kalande kuma do na ibi ka kuma do fo mi ma famu bikle la ko sebe before the ko tontigi ani horon e ya famo tontigi ani nyamakala e ya famo ati foko jeli kan horon ko nyamakala ni te jeli nyamakala ni jeli nga before the ko nyamakala ani tontigi no na fara ko horon jeli ko to la tugun tontigi ko to la tugun obede horon ama fo jeli horon chamma fo jeli ani horon ya before de ko tontigi ani nyamakala ya fam bon tontigi bi mo bo de lama ka fo ko horon ko de ko yera mabla mo ko mbi liberté babulu ko abi fo de ko horon donc bikle la ama fam jeli bo la horon bo la ya komi bi terme na pour ka famu do am tan o sera pour ka famu mi to fo de ko tontigi na nyamala ya famu bon nanto bi la kunu ko kle yana tunga fo re ko jeli atu fo de ko nyalifa nunu manga mo yala nu tanga mo yala nga mo ya mangi ko sebe ko ne bula dengulu bula furasi bola akaja ali janada bola nunu manga mo ya ke kalaja ni ya ta kalaje anga mali tarugula siya bena akanya makalado ni marakata marakajela before de mako garange ni flata flagila before de mako mabo sebe donc on a ɲɔgɔnna biti mais yini jeliya tun kana a tun bɛ fɔ de ko ɲɛli fa ninnu b'an ka mɔgɔya la u b'an ka mɔgɔya ladiya misali la a bɛ yɛlɛma k'a kɛ jeli ye cogo min na yɔrɔ ni farikolo tigɛ joli de bɛ bɔ ni joli t'i ka mɔgɔya la i ka mɔgɔya man di ni ye bagan da k'a kan tigɛ n'a joli bɔra baara kɔnɔ a bɛ sa de ko ninnu ka ɲi an ka mɔgɔya la k'an ka mɔgɔya kɛ k'a ladiya ka balimaya dilan an bolo ka furu dilan an bolo ka teriya diyan an bolo ka sigiɲɔgɔnya diyan an bolo madama kuma ni kuma ni kungoya sɔrɔ ninnu k'a kɛ k'a ladiya donc a yɛlɛmana o wagati k'a kɛ ko jeli n'o tɛ kunun ko a tun bɛ fɔ de fɔlɔ ko ɲɛli fa daw teliya kojugu ko jeli i y'a faamu sinon n'a fɔra ko hɔrɔn ani jeli o kuma in ti faamu man di bɛɛ de ye hɔrɔn ye a ye fɔ de ko tontigi ani ɲamakala e y'a faamu n'o faamu an n'o fara an ka dɔntaw kan i bɛ ka walawala cogo min na yalima an bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi a bɛ ten wa bon alhamdulillah fɛn ɲininkali diyara n ye kunun ko ɲamakalaya ani bi ɲamakalaya différence ba de donna la différence caman donna la ka yafadeli kɛ kuma in na a bɛ se ka gɛlɛya mais maninka ko mana kɛ cogo cogo a t'a fɔ ɲɛjɛ maa bɛ wolo jeli du kɔnɔ ani ye jeli ye kelen tɛ ɲamakalaya ye ni kalan de ye k'a fɔ ko n fa ye jeli ye n ba ye jeli ye donc n wolola kɔnɔ n m'a kɛ dɔrɔn parce que k'a kan ka kɛ
différence ba de bɛ ninnu ɲɔgɔn cɛ a b'a cɛ n'i wolola jeli du kɔnɔ n'e ma jeliya in kalan a bɛnnen tɛ e la f'i k'a kalan de kɛ jeliya ye dilanni de ye jeliya ye kodɔn de ye jeliya ye kokɔrɔdɔn de ye jeliya ye ka se ka gidɔn mara de o don dɛ bon ni e donna la ten parce que ko n fa y'a ye wali kelen n ba y'a ye e m'a ɲɛɲini a dɔ la fili bɛ se ka y'i ka baara la a bɛ yaala wa tiɲɛniw bɛ se ka na nka ni e min y'a kalan a ka ca ala fɛ fili cogo ma i fili man di dɛ i fili man di tel que ne yɛrɛ min filɛ nin ne bɛ kalan na hali sini ne karamɔgɔ tɔgɔ ye Burama Sumano chaque lundi ou lundi ne bɛ taa Bagaraji n bɛ taa kuma kalan mercredi ou mercredi n bɛ taa Bagaraji n bɛ taa kuma kalan karamɔgɔ Burama Sumano bolo o tɛ tɛmɛ o kan mais i ka o yɔrɔnin na ne bɛ fɛ k'i ɲininka parce que u b'a fɔ ko jeli dɔw bɛ yen nɔ u dabɔlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ sisan ne ko e ma ko ne kɔntɛ k'a dabɔ dɔrɔn ka bozow de dɔn k'u kalan k'a ban dɔw fɛnɛ bɛ yen u dabɔlen dɔrɔn ka nin siya in de dɔn k'a kalan mais yalima an bɛ don min na ko bi a bɛ ten cogo la parce que an bɛ k'a fɔ bɛɛ bɛ bɛɛ fɔ bon kabi kunun ko tɛ yen e b'o yɔrɔ min fɔ kabi kunun ko tɛ k'a fɔ ko nin siya dɔrɔn de talen don ɲamakala bɛ dɔrɔn de ayi ɲamakala b'i bɛɛ de kama ɲamakala ye foroba de ye jatigi de tɛ foroba ye man faamu ɲamakala ye foroba de ye nka jatigi de tɛ foroba ye ɲamakala b'i bɛɛ de kama ɲamakala bɛ société bɛɛ de kama k'a fɔ ko ɲamakala bɛ n bolo ko n kelen dɔrɔn ka ɲamakala ye nin ye ni ne tɛ a ti maa wɛrɛ tanu ni ne ka siya tɛ a tɛ maa wɛrɛ o tɛ k'a bɛ lawale fo bi o tɛ nka i b'a sɔrɔ ko lawale la hali bi a tana dɔw ma tiɲɛ du dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu duw b'a fɔ ko anw ka ɲamakala ka du de ye nin ye parce que karisa fa kɛra ne fa ka jeli ye karisa ba kɛra ne ba ka jeli ye bon ne yɛrɛ ye min bɛ n jija bi k'an fa nɔ labila a den fɛnɛ bɛ kɛ n ka jeli ye n'a sɔrɔ n'a bɛ ye jeliya sira tagama maa bɛ se ka wolo jeli du kɔnɔ i tɛ jeli ye i tɛ kuma i tɛ dɔnkili da i tɛ taama fɔ i tɛ bala fɔ i bɛ taa kɛ kalan ye o bɛ se ka kɛ mais min y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn e bɛ to e b'i sen da i fa sen na nɔ de la tel que i b'a sɔrɔ sisan e ye bozo ye e fa teri dɔ tun bɛ ɲamakala don donc a bɛ ɲamakalaya k'i fa la donc e fɛnɛ kan k'a ɲini o kan k'a ɲini ka aw ka kabila dɔn den minnu bɛ bɔ aw la k'o bɛɛ dɔn ali k'a denw fɛnɛ bila o sira tagamali la donc a bɛ fɔ ko nin y'an ka du jeliw ye y'a mɛn k'a fɔ ko du jeli in ti maa wɛrɛ tanu na anw tɛ kabi mande kun fo bi o tɛ ɲamakala ye foroba de ɲamakala ye bɛɛ ta ye mais o kun dɔnnen don fɔlɔ mais an bɛ don min na i ko bi o dɔnnen tɛ parce que o kun bɛ kɛ fɛn bɛ a kabila kun fɛn tɛ o kabila in kun o jeli in kɔni kun kɛrɛnkɛrɛnnen don mais an bɛ don min na i ko bi tant que fɛn tɛ yen i tanunen tɛ ne kuma min bɔra n'a digira mɔgɔ min na an bɛ hakɛto ɲini kɛ ok bon ko yɔrɔ yafadeli kɛ hali bi ka segin ka don kuma kɔnɔ ni ne ma fili ma ɲina o défaut ti ɲamakalaw dɔrɔn na o défaut bɛ jatigiw yɛrɛ de la cogo di ta jatigi caman gɛlɛn bɛ sisan de kunun ko bi ɲamakalakɛ de kan ka di ka tɛmɛ kunun ta kan wali dawula bɛ karisa de la bi wali succès bɛ karisa de la bi ni kungo ye n sɔrɔ n b'o wele n ka denkundi la n b'o wele o bɛ na n ka ɲɛnajɛ kɛ n ka kɔɲɔ la n b'o wele o bɛ na n ka ɲɛnajɛ kɛ bon n'o nana o mana na cogo o cogo e min y'aw ka du den ye e de b'i fa jogo dɔn e de b'i somɔgɔw jogo dɔn e de b'aw ka kabila dansigiw dɔn ɲamakala min b'aw ka du kɔnɔ wali ɲamakala min b'aw ka sigida la ni aw ka kungo tɛ fɔ a kɔ bien vrai que i b'a sɔrɔ a dɔ la a dɔw ka taninkan man di ye mais i ka ɲamakala don parce que i y'a sɔrɔ i faw ka bulonda la bon hali n'a sɔrɔ i ye mɔgɔ wɛrɛ wele u ka n'a ɲɛnajɛ kɛ e de kan ka wuli k'a fɔ o jelimuso ye wali k'a fɔ o jelikɛ ye bon pour que e ka ne dɔn min sigilen filɛ ni na an ka du ɲamakala ye ka na ko foyi kɛ ni ɲinama n'i bɛ sɔnni fana kɛ
misali la hali n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka wariba de di ka ɲamakala welelen ma min y'a ko du ɲamakala n'i t'a fɛ ka fɛn caman d'a ma a ta don enveloppe kɔnɔ ka d'a ma wali kelen i k'a fɔ ko karisa i k'a ci a ma fan wɛrɛ fɛ dɔ in yɛrɛ se ka bɔ a kalama min y'o cɛw di mais e ye dɔ wele o t'a ko du tabi dɔn a t'a ko du tabiya dɔn o nana e ye miliyɔn ta k'a d'o ma min b'a aw ka so k'a b'a fa wali k'a b'a mɔkɛ o sigilen bɛ yen bon k'a tɛ se kuma la dɔrɔn wali kelen a dakɔnɔ dɔnkili man di e ye ɲingamɔgɔ wele o nana ɔ bɔn e taara e ye miliyɔn di o ma e taara 2000 walima 4000 ta k'a d'a ma a bɛ jɔ a yɛrɛ la. a bɛ jɔ a yɛrɛ la. bon o de kosɔn n ko kuma daminɛ la n ko ni fini bɛ tontigiw yɛrɛ de la fo a ka faamu quoi. an bɛ se k'a fɔ ten. fo a ka faamu ɲamakala bɛɛ tɛ kumanikɛla ye o bɛɛ se dɔnkilida la o maa bɛ se ka ɲamakala baara kɛ ka sɔrɔ i ma dɔnkili da i ma dɔnkili da i ma dɔnkili da i ma tɛgɛrɛ fɔ. kosɛbɛ. furusira kangaw tɛ yan. a bɛ yen. ni balimaw fila bɛ ɲɔgɔn na ɲamakala dɔw bɛ yen u b'u sigi u b'a fɔ k'a bɛn mais i b'a sɔrɔ u tɛ se jamana kuma la jamana kuma ye nɛnkun garisɛgɛ de ye dɔnkili ye nɛnkun garisɛgɛ de ye i y'a faamu bon o yɔrɔ défaut bɛ hɔrɔnw de la tontigiw la e y'a faamu n'o tɛ i ka ɲamakala wele i ye dɔ in bonya don a kɔrɔ dɔ in b'a dɔn pɛrɛ kuma bɛ kuma la a tɛna se k'o lakala aw fɛ yen parce que e y'a kalifa min na e min ka mɔgɔ de don parce que a dakɔnɔ dɔnkili de diyara e ye e min ka mɔgɔ de don parce que a dakɔnɔ kuma de ka di e ye e y'a wele o de kama a ka n'o k'i la bon i y'a sara min na n'o ye kangari d'a ye bon karisa ninnu ka du tabiya bɛ tan de karisa den don karisa den don karisa den don karisa mɔden don bon n'i b'a tanu a balimamuso ye nin ye a balimakɛ ye nin ye nin fɔ ka fara a kan i ye du dilan o ye du ci de. i y'a dilan. a bɛ ten de. a yɔrɔ faamuna an ka hakili t'o la an ka segin an ka kɔrɔlenw ma. alhamdulilah. n'ala sɔnna ma i ka kuma la i y'a yira fɛnɛ k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ kuma o ye da garisɛgɛ ye dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ se kuma la yalima fana mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ taa fɔli sira fɛ dɔw minnu bɛ taa dɔnkili sira fɛ o ye choix ko de wa walima o ye laɲini yɛrɛ de ye jeliya bon kɔnɔ. ok alhamdulilah o ɲininkali fana diyara n ye o ye choix ko de ye i b'a sɔrɔ dɔ bɛ wele ɲamakala du kɔnɔ a fa ye jeli ye a ba ye ɲamakala ye nka fɔli de ka d'a ye a se kuma in na a bɛ fɔli de ɲini k'o ɲɛdɔn wali dɔ bɛ yen dɔnkili de ka d'a ye a bɛ dɔnkili de ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn kuma de ka di dɔ ye a bɛ kuma ɲɛɲini k'o dɔn mɛ a kɛra dɔnkili ye o a kɛra fɔli ye o a kɛra kuma ye o e tɛ se ka k'o kɛbaga ye abada f'e ka kalan a la de n'i ma kalan a la n'i pan k'i fila a la ten e ta bɛ kɛ sa ne de bɛ se walima i bɛ bɔ tan kɔnɔ. i bɛ bɔ a kɔnɔ. i b'a kalan de. kosɛbɛ. sisan an bɛ wagati min na ko sisan an b'a ye k'a fɔ ni min ala y'a kɛ sanga o ye sanga sɔrɔ dɔrɔn a kumakan ka di fɛnɛ hali ni a ma a ɲɛɲini ka dɔn i n'a fɔ cogo min i ko fo k'a kalan de an bɛ don min na i ko bi yalima ni o waleya sugu ninnu fɛnɛ na parce que fɔlɔ an tun b'a ye a mana kɛ cogo o cogo i n'a fɔ y'a fɔ cogo min dɔ bɛ min dɔnnen don a dɔnnen tɛ a bɛ se k'a fɔ nin ye n ka karamɔgɔ ye nin de ye n kalan mais sisan an b'a ye k'a fɔ ne kan ka di dɔrɔn ne dɔnna ne ye a daminɛ mɔgɔw ye ne kan jara mɔgɔw ye hali ne tɛ kalan ɲɛɲini bilen ne bɛ n kɛ dɔnkilida kan yalima o danfara mun bɛ fɔlɔ ni sisan cɛw an tɛ se k'a fɔ o kɛlen don degun ye dɔɔni jeliya kɔnɔ wa. alhamdulilah a diyara n ye Abiba a kɛlen don degun ye jeliya kɔnɔ don dɔ n karamɔgɔ delila k'a fɔ n ye ko n'i kɛra dɔnkilidala ye n'i ma dɔnkili ɲini k'a kalan n'i y'i ta kandiya ni nɛnkun garisɛgɛ fɛ ni dɔnkilidala min ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan min ye dɔnkilida yɛrɛ kalan ka dɔnkili kolo dɔn k'a surusi dɔn ko n'i m'i kɔlɔsi k'a bɛ dɔnkili ko mɔnɛ don i la a b'a dɔn n'i ye kuma ɲini ka kuma kalan wali n'i ma kuma kalan ni kumakɛla yɛrɛ yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen ka don min na a bɛ kuma ko dimi don i la i n'a dimi bi sa n y'a f'i ye adamaden dɔw bɛ yen u bɛ dawula sɔrɔ
f'i k'a faamu ko dawula bɛ karisa la a n'a bɛ se olu tɛ kelen ye dɛ ala ka sɔnni togoya ka ca ala bɛ dɔ sɔn dawula la nka i b'a sɔrɔ a tɛ se dɔ bɛ yen tɔgɔ t'a la jamu t'a la mɛ ni n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan a b'a a dɔnkili dimi don i la a b'a kuma dimi don i la parce que e m'a kalan ala e dawulatigiya dɔrɔn de o kosɔn kumakɛla b'a fɔ ko ɲinini kɛbaa de bɛ sɔrɔli kɛ yanni i ka don ala ten ka tɔgɔ ni dawula ɲini a la e k'a ɲini k'a kalama ye n'i y'a ɲini k'a kalan don dɔ tɛgɛrɛ bɛ f'i kun dawulatigiw cɛ la a bɛ fɔ mɛ o tɛ kɛ abada fɔ ka sɔrɔ e y'a kalan de kɛ e y'a faamu faamuna an bɛ se i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna an bɛ don min na i ko bi parce que i ko ko fɔlɔ jeli jɔyɔrɔ tun bɛ ta an bɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ jeli jɔyɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ɲamakala jɔyɔrɔ ye jumɛn an bɛ don min na i ko bi alhamdulillah ɲamakala jɔyɔrɔ ye min ye société kɔnɔ dilanni an bɛ se k'a fɔ o bɛ ten bi ya bon diɲɛ bɛ ka yɛlɛma dɔ bɛ jatigiw la dɔ bɛ ɲamakalaw la dɔ bɛ jatigiw la dɔ bɛ ɲamakalaw la ka kuma in f'i ye k'a pɛrɛn latigɛ misali la i b'a sɔrɔ du kɔnɔ ala tɛ jɛ ka sɔrɔ garisigɛ di bɛɛ ma soit a b'a di denkɛ fɔlɔ ma soit a b'a di camancɛ ta ma soit a b'a di lagare ma bon du min bɛ yen ni lagare kɛra setigiba ye ni ɲɛnajɛ sigira da la bɛɛ bɛ girin waritigi de kan bon lagare min bɛ yen ni ale kɛra nafolotigi ye ale de kan k'a ta ni hakili ye ɲamakala mana kuma a la cogo o cogo ɲamakala min bɔra yɔrɔ jan fɛ ka na ɲini o de ye dɛ sinon ɲamakala min b'u ka du dɔn hali ni dɔgɔnin kɛra miliyardɛri ye a ti sɔn abada ka dɔgɔnin tanu ka sɔrɔ a ma kɔrɔkɛw tanu fɔlɔ ka sɔrɔ ka se dɔgɔnin ma fo n'a kɛra ɲamakala dutila ye an y'o de fɔ n ko o tɛ fɔlɔ ye mais n'a kɛra ɲamakala dilannikɛla ye wajibi don a bɛ fɔlɔ kɔrɔmanw de la fɔlɔ k'olu tanu ka sɔrɔ ka na dɔgɔnin ka bonya barika da o y'o ye kosɛbɛ o kɛra ɲamakala ye min kɛra du dilanna ye nka ɲamakala min bɔra yɔrɔ wɛrɛ fɛ ka na o ti kɔrɔkɛ dɔn a tɛ camancɛ ta dɔn a bɛ lagare de dɔn parce que i b'a sɔrɔ ale ye ɲɔgɔn dɔn dugukɔnɔw la walima ale ye ɲɔgɔn dɔn baara dɔ sira fɛ walima ale ye ɲɔgɔn dɔn a teri dɔ sira fɛ a b'a dɔn ko wari b'o kun kungo bɛ yen a nana a welela a nana n'o ye lagare tanu lagare de kan k'a fɔ o ye bɛɛ n'e ka ne tanu min sigilen filɛ ni y'an ka kabila ɲɛmɔgɔ ye ni nin y'a bila yɔrɔ min na n bɛ yen nka n'o hakili ye lagare jɛ ka yafa deli kɛ lagare k'a bolo don a kun ka wari mugu bɔ k'a d'o ma o bɛ dusu kuma de fɔ o parce que a bɛna lagare kelen de kɛ duwawu musokɔrɔba den tɔw cɛ la a bɛna lagare kelen de kɛ barikatigi ye musokɔrɔba den tɔw cɛ la bon lagare de kan k'o bilasira wali kelen o natɔ ni lagare tun y'a fɔ o ɲɛna ni y'anw ka du ɲamakala de gɛrɛ min na n'u ye min f'i ye o de tanu cogo ka ɲi ne la n'u ye min f'i ye o tanu cogo de ka di ne ye n'o jeli fana kɛra ɲalikɛla ye a b'a fɔ i bɛ lagare min nɔfɛ ɲamakala bɛ kuma dɔ fɔ basi kɔrɔ ko maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye ko n'i y'a di ɲamakala kelen ma i y'a di ɲamakala bɛɛ ma n m'a fɔ minnu b'a fɔ ka sɔrɔ a t'u dusukun na dɛ maa o maa b'a fɔ ka sɔrɔ a b'a dusukun na o tɛ ɲamakala ɲɛngo ye n'i ser'o bara lagare ye kalifa o la o ye duden ka yiri e la ɔ e min bɛ yen ni e nana e kan k'i kuma cogo dɔn i b'a dɔn mais foyi foyi ma fɔ e ye e ni lagare kɔni bɛ tɛrɛ la dɔrɔn e donna i kulo la lagare la lagare ma foyi yiri la lagare y'i sɔn walahi du bi bamakɔ yan ne bɛnna n'a du ye bamakɔ yan n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ ko maa min plateau awɔ kosɛbɛ a bɛ faamu ni i ye lagare kanu ka wari to a kun ni lagare ye wari bɔ a kun yan'a k'a di ma a b'a d'a kɔrɔkɛ de ma a kɔrɔkɛ b'a d'i ma
Dogola. Tete moga. No du ye Bamako ya. Abi. Ibi lagare deli. O le bi koraka tanu. Lagare da ba do fenta koraka kun. Na ba buru da kun. Ka kuru. Ka di koraka ma, koraka ka di ma. Abi. Soni be. Bonya sur la bonya wara kono. Lagare ya koraka bonya. Koraka re bonya. Ere koraka bonya sigina ka lagare bonya. O ko so mo bonya sur la bonya wara kono. Ali ni eduna isegin kadi kata odusuku kono tugune kunwerebe. Ya fam. Nga. Yo resrani nuka fo. Ando wakati mine ko sisa. Anga yere yira. It is fair clear. I'm saying ka foti ni o e bololo sirawi réseaux sociaux. O ri fera kele nuka na bembalia yere charibi. Am se ka foti am do mine ko bi ni akele no digumba ni akele no kololo bai si yu konona na ben konona na e du konona na fo kata se jeliya yere konona ma. An ba fo tu an be tla ka fo cha abe o bololo sira kidini o de o abe o yere yira sira kidini iga kuma la sisa ko ni ko dogoni na te dogoni bola se ka dogo ka di koroma nga dogo ame domine ko bi yere yira kama dogo be fe ka yere yira ale ta to korake ka yela ale sa fe parce que aba ale de kun ni o ka sugun nunu na sisa surtout ambe a wakati mun na sisa e yere bolu an kan ka jere to ko didi nyamakala ya hukum kono alhamdulillah woni ni ngali jarani ko jukum ni jarani yere de faka famu ko feno jengana nga ko na fe mabo du mana ke tuku ko sebe ni koko kori ikele ate foko du abe fo de ko so abe foti ngani muso furu ka do akono ayala mana ka ke du e ko so te police so te nabi ko so te nabi mais muna afara figure do mako du parce que muso de furu ka do akono ko sebe masa be ka kuma ide ni masa kuma ni ide ni ndo soro garsi le ala kadi abe na bita François babe nyana ma ko no dunande a folo muso dunai ka ya fadelike a flama wolo de dunai ka ya fadelike a sabana na folo dunai ni ala ye muso dima anyini ni fe ki ka mina ni akilidi na kerife woni muso yoro sona fururo muso sona mi na foko jiriba de ni jiri sona tururo abi fali abi fere abi sumabo mauna damu adena wa mauna damu asumana ko sebe ni muso bi fe abi neke na ni muso ti fe abi fakade namba usona olu di chama mi se ka lamola sekinko ka se ka to wala ama gobola bi wolo bi dunando ni ala ya dima akana akili ikelen pise ki demara ini balima ni sigi nyogon le bi je ki demara ko sebe ni ala ye nafolo dima abili ku na ko yele ma di masaya ala de suko na dugusaje ci agino don ba ala kelen de todo ki yere ina nafolo tigiala ka banka kla ki yere fandanya la wali kile ki yere fandanya la ka bali ki yere nafolo tigiala na mina doni mo la ko alikiyama jodo nafolo bi kasi abi kasi ku na modola ala yene bi karsa ma ni ma do janema la ma do alijina la afrena abi kasi buna hara mabeni yen nafolo ni geleya kono ka soro geleya kono ka kla ka ta la tiyen mana ko la ibale mo bi bananyana
i faw bi bana ɲana i teriw bi bana ɲana i sigiɲɔgɔnw bi bana ɲana problème bɛ i furu ɲɔgɔn sɔrɔ i ɲana nka e tɛ se ka kariya ka nafolo in ta k'a don a la hali kiyama jo don nafolo bɛ kasi k'a tigɛ i la a sabanan min ye nafolo ɲini ka nafolo sɔrɔ k'a kɛ nɛmuruba ye k'a bɛn a kelen d'a ma a maa ti maa si ka problème na a ko k'a kelen a n'a musonin kosɛbɛ hali kiyama jo don nafolo bɛ kasi k'a tigɛ i la o bɛ kɛ ten n ka cɛkɔrɔba de ko ma don dɔ ko nafa foyi foyi ti wari la k'a sɔrɔ k'a di buna hadamadenw ma n'o tɛ ko n'i y'a don fini na fini in b'i kɔrɔ a bɛ kɔrɔ n'i taara restaurant baw la ka dumuni baw san k'i kɔnɔbara fa ɛri 2 ɛri 4 kɔngɔ bɛ tila ka segin k'i minɛ tugun o don dɛ bon nafolo ka di k'a di buna hadamadenw ma u ka se k'i ka ɲuman fɔ i kɔfɛ don min tɛ bi ye kosɛbɛ kani tariku f'i ye don dɔ cɛ dɔ tun bɛ yen a ko nabila musa ma ko nabila musa k'a fɔ ala ye ko ala ka a sɔn nafolo la nabila musa ko ala ma ko cɛ in y'i deli k'i k'a sɔn nafolo la ala ko musa ma k'i b'a fɔ cɛ ye ko n kan ka wari d'a ma cɛ in bɛ san 100 de balo nka a k'a jateminɛ a ka san 50 kɛ fantanya la fɔlɔ wa après n ka nafolo d'a ma san 50 tɔ a k'o kɛ ka sa k'a to nafolotigiya la wali kelen n ka nafolo in d'a ma sisan san 50 in mana se n'i laban k'a fantanya a ka san 50 tɔ in kɛ gɛlɛya kɔnɔ musa nana a ye kuma ɲɛfɔ cɛ ye cɛ ko musa ma ko taa sini b'i jaabi a taara a fɔ a muso ye k'ale kan k'a kɛ cogo di muso ko a ma ko a fɔ ala ye k'a ka nafolo in d'i ma san san 50 tɔ a k'o to a k'a d'i ma san musa taara ci fɔ ala ye nafoloba di cɛ ma nka muso ko cɛ ma ko ala ye diɲɛ ma don o don dan i bɛ ɲina fantanw na i bɛ ɲina misikinɛw la i bɛ yatimew ladon i bɛ falatɔw ladon i bɛ nafolo in i b'a partager ni mɔgɔw cɛ ka n'a da i kelen ka dunni ma abada cɛ ye misiriw jɔ a bɛ jakaw bɔ a bɛ ɲina fantanw na a bɛ muso cɛtabatɔw ladon a bɛ sarakati dɔw bɔ hali maa tɛ b'olu kalama san 50 nana dafa cɛ ka nafolo ma ban san 60 nana se cɛ ka nafolo ma ban 70 nana kɛ cɛ ka nafolo ma ban musa ni cɛ ye ɲɔgɔn ye cɛ ko musa ma ko a ko nafolo ma ban k'a tɔ bɛ ka yiriwa hali bi de musa ye ala ɲininka ala ko k'a b'a la ka jaka min bɔ nafolo la fo n tɛ ni cɛ in ka nafolo ban f'a san 100 ka dafa parce que a y'a sɔrɔ a m'a kɛ nɛmuruba ye k'a bɛn a kelen n'a ma a y'a di a ni buna hadamadenw ma kosɛbɛ n b'a fɛ ka min f'i ye n'an balakaw sɔnna bonya in bɛ segin n'an balakaw sɔnna lamɔ in bɛ na a jateminɛ dɛ anw fɛ mali la yan bi ni denkɛ sera san 25 la a b'a disi gosi ko n ba de ka ɲi ni ko kɛra la dɔrɔn n ba ka ɲi ne tɛ se ka to janfa la n ba de ka ɲi mɛ a bɛ ɲinɛ a fa kɔ o min ye woro tan tigɛ ka taa ɲini furu la ka na n'o tun ye kolon choisi e yɛrɛ tun tɛ ɲɛliko kuma b'i da donc n bɛ fɛ k'a fɔ den caman an balakaw n'u sɔnna ka lamɔ segin so ka kuma u denw ye ka ko to u cɛw ta la ka denw bilasira kɔrɔ b'a ɲɛmɔgɔ dɔn dɔgɔnin b'a ɲɛmɔgɔ dɔn wa kɔrɔ yɛrɛ b'a balima dɔn kuma ye min faamu ko in bɛ bolo de bolo hakɛto b'a ka sara la Mamadu sɔli an bɛ nɛgɛjuru sira labila
kɔfɛ a bɛ ɲininkali tɔw kɛ kanumɔgɔw fɛnɛ ko weleliw kɛ k'u hakilinataw di ne ɲininkali bɛ mun bolo ka kɛ n'an bɛ se ka min jaabi basi fosi t'a la nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 68 92 aw fɛnɛ hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan ni o de ye fɔlɔ jeliya ani sisan jeliya danfara minnu bɛ a cɛ ɲɛfɔli caman kɛra danfaraw la hakili la fɛnɛ aw ye faamuyali caman sɔrɔ an b'a fɔ ye n'an wele n'an m'a sɔrɔ aw kana décourager aw k'aw timinanja n'an y'a sɔrɔ fana a bɛ hakɛ to aw k'aw mabɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen folilen don nin yɔrɔ la kanubaga ko kɔnɔ Abu Sanu an b'a fɔ yan fo Côte d'Ivoire ale ye jɛmukan in kanubaga jɔnjɔn ye Lamisa Sisuma an b'a fɛnɛ fɔ yan nɔ yan fo Buguni a fɛnɛ bɛ an suit kosɛbɛ an b'a fo kosɛbɛ k'a fɔ aw ɲɛna aw kana décourager wele la aw timinaja an y'o de fɔ dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye fɔlɔ jeliya ani sisan jeliya danfara min bɛ a ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu bɛ a la o n'a ɲɔgɔnna caman yanni kanubagaw ka don allo Waalaikum salam. Tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min? Monsieur Kamara, Asana Kamara, ka bɔ Kamara. I Kamara an b'i fo. Ok, n b'a fɔ mɛn. I hakilina ye jumɛn an ka bɛnkan dakun kan? Tiɲɛna a ka bɛnkan taabolo a ka di ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an sigilen bɛ k'a lamɛn téléphone la a bɛ fɛ faamuyali diya n kosɛbɛ quoi. O diyara an ye o ye laɲini ye. Awɔ. Ɲininkali dɔ b'i bolo k'a kɛ? Non, ɲininkali min bɛ n bolo k'a kɛ o ye kunnafoni ɲuman ye dɔrɔn ka ɲɛsin aw ma. O diyara an ye kosɛbɛ. Ka fɔ ka la émission taabolo a ka di ne ye kojugu walahi. An b'i fo. Ala sɔnna. Hali Ala bɛ émission Ala ka taa ɲɛ. Amina yarabi. Bija Musafa. Ala kɛ mansa bonya den Ala bɛ wele tulo garijɛgɛ ka aw ka nin kunnafoni ɲuman ye kosɛbɛ. Amin. Bija Musafa. Ala sɔnna. Ala k'o dugawu minɛ an b'i fo. N ci ka weleli la an bɛ kamaralaka bɛɛ lajɛlen fo yan nin wagati in na olu kɛra mɔgɔ fɔlɔw ye k'an wele allo n'a y'a wele n'an m'a sɔrɔ aw kana décourager aw timinaja allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? An b'i fo Usman hakilina jumɛn an ka jɛmukan dakun kan? An ka jɛmukan taabolo ka ɲi dɛ. O diyara an ye. An bɛ dugawu kɛ hali bi ni ɲɔgɔnna bɛ sigi yan caya. An tulo b'i la. Ni jɛmukan ɲɔgɔnna bɛ sigi yan caya. Ko caman bɛ kɛ gouvernement na a bɛ dabila. Kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka aw bolo mɛn aw ka baara la. Amina yarabi. Ala k'o dugawu minɛ an b'i fo. Nse ni faamuyali bɛ ka sɔrɔ jɛmukan dakun kan o diyara n ye o ye laɲini yɛrɛ fanba ye an b'o fo kosɛbɛ. Allo aw timinanja n'a y'a sɔrɔ fana a bɛ hakɛ to allo. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Alhamdulillah. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Abu Sanogo ka wele ka bɔ Côte d'Ivoire Jogo. An bɛ Abu fo i Sanogo. Ala ka dɛmɛ wa? Amina yarabi. Ala ka tile hɛrɛ d'an ma. Amin. Vraiment ne kan ka jɛmukan suivi vraiment jɛmukan ka di. O diyara n ye kosɛbɛ Abu an b'i fo. Vraiment laɲini faamuyali ka di an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Hali bi Ala ka du sabati. Amina yarabi. Ala ka du yiriwa. Amin. A laɲini bɛɛ lajɛlen sabati. Amina yarabi. An bɛ foli bila i ka invité la ka foli bila aw yɛrɛ la ka minɛ solution baarakɛla bɛɛ lajɛlen la. Bɛɛ ye foli minɛ. Ka foli bila bɛɛ lajɛlen ye. An bɛɛ lajɛlen foli minɛ. Ka foli lase an ka service ma Usman Seri Mada n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. U ye foli minɛ. An bɛ foli lase Mali kɔnɔ Mali fɛ an ka denmisɛn Mali kɔnɔ Mali fɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ ye foli minɛ. Vraiment a ka émission ka di an b'a lamɛn kosɛbɛ yɛrɛ vraiment a taabolo ka ɲi. O diyara n ye. A ka foli. Nse i Sanogo an b'i fo. Ka Côte d'Ivoire n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la nin wagati in na. An bɛ ɲɔgɔn laban ta ka appel jɔ ye wagati korun kama. Allo
Allo, am sɔgɔma ne ba. Nse, i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ. Mamutu Traoré Kalama. An bɛ Kalama n'a lamini fo Mamutu tɔgɔ la. I hakilina ye jumɛn ye? An b'aw yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ fo aw ka baara ɲuman na. O diyara n ye, an ye foli mɛn. An bɛ se ka min kɔni fɔ aw ka hakilina in kan hali bi o ta a k'an kalan ka baara kɔnɔ. Ɲɛnamaya kɛ bɛ a ma faamu bi. Kosɛbɛ. Donc jeliya dabɔra de ko ka ɲɛli kɛ. Nafolo ye ko wɛrɛ de ye, o ye dunanya jɛma. Kosɛbɛ. N'i ye jateminɛ kabini lawale. Kabini nafolo ko ma daminɛ kolonko bɛ yen nɔ hadamadenya bɛ yen. Mais bi kana ye bi nafolo de kɛ mɛ ka sanga sɔrɔ bi. Kosɛbɛ. Min kɛ jɔyɔrɔ min na k'o jɔyɔrɔ ta ka di o ma ko barisabu ko nafolo de b'a bolo. Awɔ. A dun fana min bɛ ka kɛ denmansa minnu fana ɲɛna olu sigilen don k'a filɛ. Ka sɔrɔ karamɔgɔ ka kuma la sisan nɔ ni denmansaw kɔni jɔra u jɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw. Kosɛbɛ. Laɲini min bɛ hadamadenya bɛɛ n'a kelenya sabatili kɔnɔ du dilanko ɲuman kɔnɔ a bɛ segin a minɛn kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. Donc an bɛ Ala deli ale ka a faamuya ko ɲuman Ala k'a di a ma baara in Ala ka aw bolo mɛn a la a k'a bila kɔrɔ ye aw kana bila bana ye. Amina yarabi. An b'an ka Serifu tɛ fo n'o ye Sebe Serifu Usman Madani Ayidara ye. Ayidara a ye foli minɛ. Yarabi an ma Ala ka segin n'a ɲuman ye ka n'a ɲuman sɔrɔ. Ami ami. Ba ka foli don. O diyara n ye, Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ, an b'i fo. I ni ce ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo wagati korona kosɛbɛ, an bɛ appel jɔ yan. Halisa k'a fɔ an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo ka masala ɲɔgɔn fɛ ale de ye Seyidu Jabate ni bɛɛ b'a dɔn Zaniden Jali ye, an b'i fo walawalali ninnu na. I bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna an bɛ don min na ko bi yalima jeli kan ka bɛɛ deli wa? Alhamdulillah, o ɲininkali diyara n ye ka foli di hali bi lamɛnbaga ni filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan. Kosɛbɛ. N'a yɛrɛ bɛ dankun na ani mɔgɔ don, n'a yɛrɛ tɛ dankun na ani mɔgɔ don, kɔrɔ wɛrɛ foyi t'a la. Buna hadamaden n'i kɛra kumakɛlaba ye i b'a sɔrɔ maa dɔ de sigilen don min b'a la k'i lamɛn. N'i kɛra dɔnkɛlaba ye dɔ de b'a la ka tɛgɛrɛ fɔ i kun. Kosɛbɛ. Ka foli d'u ma k'u kamara. Nse. U Sidibe. Nse. Ɲininkali diyara n ye kojugu. Fo a ka faamu ko jeliya tɛ delili ye, ɲamakalaya tɛ delili ye. Komi aw ɲuman na bi tile la a bɛ fɔ ko hɔrɔn, n'o tɛ hali ni hɔrɔn yɛrɛ degunna a bɛ delili kɛ. Kuma dɔw la. Kuma in fɔ maa ma faamu. Tanni, matɔgɔli, fasɛrili, ninnu si tɛ kelen ye, ani majamu ni ninnu si tɛ kelen ye. Tanni, matɔgɔli, fasɛrili, ninnu si tɛ kelen ye. Ɲamakala bɛ se ka maa tanu i t'a tigilamɔgɔ dɔn, a ma gɛrɛ ka ɲɔgɔn yɛrɛ ye. I y'a ye ɲɔgɔn min na a y'o sigi ka baro kɛ, i bɛ se k'a tanu de parce que i t'a fa dɔn, i t'a ba dɔn, i t'a somɔgɔ dɔn, i t'a bɔyɔrɔ dɔn, i dan ye dɔrɔn a tɔgɔ ye Abibatu ka jamu ye Kɔnta, e b'o dɔrɔn de dɔn mais i b'a tanu de. A bɛ fɔ o de ma ko tanuni. Mais matɔgɔli ye jumɛn ye? N t'i fa dɔn, n t'i ba dɔn, mais n bɛ e yɛrɛ tɔgɔ kolojɛ dɔn, n b'i jamu dɔn. I bɛ kuma a ma n'o ye. Fasɛrili ye jumɛn ye? O bɛ kɛ de i bɛ maa min dɔn, i n'a bɛ sigi la, a bɛ ko minnu kɛ, i b'a tanu n'o de ye. A karisa ka kɛta ye nin, a ka kɛta ye nin, a ka kɛta ye nin, mais i ma fa tɔgɔ fɔ, i ma ba tɔgɔ fɔ.
e y'a faamu o de kosɔn n'o ɲamakala man ka delili ti ɲamakala ka baara ye bɛɛ bɛ se ka delili kɛ ni mɔgɔninfin kɔlila tobili fara ɲamakala kan bɛɛ bɛ se ka delili kɛ mais maa kan k'i fɛnɛ delili yɔrɔ dɔn ɲamakalaya ko t'o la hɔrɔnya ko t'o la mais i b'a fɔ de ko est ce que ɲamakala bɛ se ka mɔgɔ kuma mɔgɔ kan a tɛ mɔgɔ min dɔn wa komi caman b'o de fɔ n taara nbirida la ɲamakala in y'a kulo dilan a tɛ n dɔn o kɔni bala dɛ est ce que ni walima pardon a tɛ n dɔn a kulo dilan la bon nin yɛrɛ ma faamu de quoi fo b'i tɔgɔ ɲininkali kɛ kɛrɛfɛ o la a ye tɔgɔ de dɔn donc a bɛ fɔ o ma ko matɔgɔli a bɛ ka kuma ni e tɔgɔ de ye kanu ye jumɛn ye ani ye waatini kunkurunin kɛ sigi la i n'a fɔ e ni ne ye nin sigi min kɛ sisan ne ye fɛn dɔ remarqué la o i ladamunen don i suturalen don ne bɛ se ka e tanu ni o ye don min tɛ bi ye ni maa wɛrɛ ne ɲininka fan wɛrɛ fɛ yala zaniden jeli i bɛ a bi dɔn n t'a dɔn nka n'a sigira wagatini kunkurunin kɔnɔ ka baro kɛ n ye nin y'a la n ye nin y'a la n ye nin y'a la ne y'i tanu de ye bon ni e ko ne ka wuli ka kuma e la sisan ne b'i tanu n'o don parce que n t'i fa dɔn n t'i ba dɔn n t'i kabila dɔn n t'a ka du yɔrɔ donc a bɛ fɔ o ma ko tanuni matɔgɔli i b'a la k'a tigilamɔgɔ ta a tɔgɔdiya ma jamu tariku ye min i b'a la k'o fɔ a ye i jamu ye nin i bɔra karisa la i bɔra karisa la i bɔra karisa la o ye matɔgɔli ye fasɛrili ye jumɛn ye i ni mɔgɔ ye sigi kɛ i b'a dɔn mɔgɔ qualité min don sigi la a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ i b'a tanu ni o ye mais min delili ma wɛrɛ ye hali ni tɔdugu yɛrɛ degunna o bɛ delili kɛ a bɛ faamu a faamuna ok i ka mun na sisan jeli kan ka kuma mɔgɔ la a tɛ mɔgɔ min dɔn wa ne b'a la k'o de f'i ye sisan n y'o jaabi de ye jeli kan ka kuma mɔgɔ la a tɛ mɔgɔ min dɔn a faamuna ne ye kanu différence de f'i ye tan kuma différence de f'i ye i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna jeli ani funɛ yalima danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah o fana ɲininkali diyara n ye ka yafa deli kɛ kuma in na bamananw ko ten ko ni buna hadamaden tɛrɛntɛr'i sen kan i bɛ jɔ ni tɛrɛntɛr'i bolo kan i bɛ jɔ nka ni tɛrɛntɛr'i nɛn kan jɔcogo t'i la fo ni ala yɛrɛ yafar'i ma wali ni mɔɔw yafar'i ma kosɛbɛ jeli ani funɛ u tɛ kelen ye jeli kamalen taamasiyɛn ye fɛn fila ye tama ani gɔni fɔlɔ fɔlɔ maakɔrɔbaw ni tun ye jeli kamalen ye n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko ni ye jeli ye ni ye finɛ ye i b'a sɔrɔ ni jelikɛ bɛ kuma i b'a sɔrɔ tama bɛ k'a kɛrɛ la a bɛ kuma a bɛ to ka tama fɔ walikɛla a b'a sigi a bɛ gɔni fɔ a bɛ to ka kuma a ma se ka ɲininkali kɛ bilen ni ye finɛ ye ni ye jeli non i y'a dɔn n'a ka taamasiyɛn de ye bon fɔlɔ fɔlɔ ni finɛ tun bɛ kuma u ka an bɛ min di bi solomanindenninw ma f'u bɛ yirinin don a la ka to ka dala u b'a fɔ ma ko dala bamanankan na u bɛ to k'a kɔcɔkɔcɔ i b'a sɔrɔ ni finɛ kamalen bɛ kuma i b'a sɔrɔ o kun bɛ k'a bolo n'a bɛ kuma a bɛ to k'o kɔcɔkɔcɔ mais i b'a sɔrɔ finɛ kamalen n'a bɛ kuma a bɛ to ka ala tɔgɔw de fɔ i y'a fɔ maana ninnu awɔ maana ala tɔgɔw kɔ miyaka ninnu ala kɛra tɔgɔ ninnu a bɛ to k'olu de kanu to k'olu de fɔ mais en même temps a bɛ to ka e ka ɲumanyaw fana fɔ a kɔnɔ ka taa mais a bɛ to ka fɛn in bɛ k'a bolo n'i y'o fana ye fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko nin tɛ jeli ye nin ye finɛ ye nka bi diɲɛ teliyara o ma dɔɔnin bɛ ɲagamina i y'a faamu a faamuna an b'i fo kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ladilikan surtout jeli denmisɛnninw yɛrɛ wuli minnu bɛ ka wuli ladilikan jumɛn b'i bolo k'a di alhamdulillah a diyara n ye kojugu a b'i kɛ yɛrɛ fo ni foli min i ni cɛsiri
diɲɛ baara o baara bɛ ni buna hadamaden bilala la i kan k'a kɛ i seko n'i damajira la fo n'i dɛsɛra waati min na baara in bonya b'i bolo a dalen b'i bolo n bɛ min fɔ bamakɔ jeli denmisɛnninw ye a ka jali bamakɔ jeli kɔrɔba dɔw b'a la i t'a yɔrɔ dɔn i welela yɔrɔ min na ani i ma wele yɔrɔ min na i t'a yɔrɔ dɔn bamananw b'a fɔ ko wulu welelen de kunci ka di adamaden n'i b'a fɛ i ka bonya sɔrɔ wa n'i b'a fɛ n'i ka bonya ka sa fɛn saba bɛ i janto o la a fɔlɔfɔlɔ ka n'i da don kuma la kuma min ma sara i la a filanan kana taa yɔrɔ la yɔrɔ min n'i ma wele a sabanan i yɛrɛ b'a dɔn k'i ti bonya sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i kana taa ye n'i janto nin saba la i n'i ka bonya bi bange i n'i ka bonya bi sa mais n'i ɲinɛna nin kelen kelen fɛn fɛn ko don dɔ i bɛ lagosi sɔrɔ dɛ i b'a sɔrɔ ɲamakala denmisɛnninw ni ɲamakala kɔrɔbaw n kan tɛ bɛɛ ma a ye jeliya in ɲɛɲini a k'a kalan kɛ ni kumana a dɔ la mɔgɔw bɛ se k'a fɔ ko n b'a la k'an karamɔgɔ de défense ta k'u ka taa kalan na karamɔgɔ Burama Sumano bolo dɛ karamɔgɔ Burama Sumano ka kalanyɔrɔ dan tɛ jeliya kalanyɔrɔ ye o to ye kalandenw bɛ dugu kɔnɔ caman mais a ɲini i k'a kalan n'i ye Tarawele ta k'i bɛ Tarawelela ka tanu a jamu bɔra nin la nin de b'a kɔnɔ a tanukan ye nin de ye n'i ye Jara ta k'i b'a tanu a tanutɔgɔ ye tan de nin de b'a kɔnɔ nin de bɛ fɔ a kɔnɔ n'i ye Dunbuya ta o n'a ɲɔgɔnnaw quoi mais ni e m'a ɲini k'o kalan e b'u lakale cogo di i fa kan ye i ba kan ye alimandarabu gendarme couché dugumalo e de b'i faden bɛɛ ɲɛ a ka du bɛɛ e de ye joliden ye e de bɛ a ka du facture sara e de bɛ malo ta i fa ye e de bɛ malo ta i ba ye mais pour toi e dun kelen tɛ du kɔnɔ ye n b'a fɛ ɲini ka bɔ ɲamakalaya la quoi kana kuma ko kuma ye nɛnkun garisɛgɛ dɔrɔn ye nka i ka fɔta a ɲini i ka fɔta in ɲa ɲɛli kɛ i ka fɔta in ɲana tiɲɛni kɛ quoi voilà bon o dun tɛ kɛ abada f'e ka taa kalan de e filɛ baara min na i y'a kalan de dɛ n'i ma kalan n'i sigira i ka fɔta bɛ kɛ fu ye dɛ donc u k'a ɲɛɲini k'a kalan o kɔfɛ yanni n ka bɔ kuma la ka foli di Serifukɛ ma Bani Kuresi ni Bani Hashimi kɛnɛ ka banna ni lahara ko latigɛ kafiriw kana dɔlɔko ni silamɛw kana kasabiya Ala ma Hayidara kɛ kira ye nka Ala ye Hayidara ci parce que waati min na diinɛ tun bilennen don i bɛ kila waajuru la dɔrɔn u b'i minɛ k'i datugu kaso la o waati minnu bɛ Serifukɛ dɔn olu y'a ye Sugunura janjo waati min na Sugunura janjo tun bɛ sen na olu y'a bilennen na quoi kɛra bi buna hadamaden ti maa ka ɲuman fɔ fo i ka juguman yɛrɛ tɛ Serifukɛ la kosɛbɛ waati min na buna hadamaden tun bɛ dɛsɛ ka fɛn min fɔ diinɛ la o waati ale kɛra fɔbaga ye bi n'a suma yɛrɛ u ka kunun don a ye u ka kunun don a ye Ala ye bonya dɔ kɛ Serifukɛ ye min sanga ɲɔgɔn man jan Ala y'a sɔrɔ Sɛki Amadu Tijani na ne t'a fɔ ko Usumana nɔlabila ya kosɛbɛ Ala y'a sɔn Badara Ali la o tɛ Sɛdina Ali nɔlabila ya Ala y'a sɔn Iba Hayidara la DGP o tɛ Bubakari Tiɲɛtigi nɔlabila ya kosɛbɛ Ala y'a sɔn Kisikɛla o tɛ Umaru nɔlabila ya bon n bɛ fɛ ka tila
ka Nafisatu d'a ma o tɛ Ala kira Fatumata bintu Zahra nɔrabila ye n bɛ min f'i ye Hayidara tɛ kira ye nka Ala ye Hayidara ci a tɛ tɛmɛ o kan maa si t'i ba ya layidu yɔrɔ ta Ala ye ko Ala ka tila ka ba i la n ti nkalon tigɛ n ti suyɛni kɛ n ti namara kɛ n ti janfa kɛ n ti jɛnɛya kɛ min y'o bɛɛ to yen Ala ye ani min kɛra o waleya kɛbaga ye ni Ala ye olu fila sara sɔngɔ kelen na o kɔrɔ ko Ala ye ɲuman de falen juguman na bɛɛ ɲɛ bi tiɲɛ na nka maliyɛn de ti maa ba fɛ ko ne ko ka Hayidara Bani Kureshi ni Bani Hashimi ka kɛnɛ ka banna ni lahara ko latigɛ kafiriw kana jɔlɔkɔ ni silamɛw kana kasabiya anw bɛ dugawu de kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya di serifukɛ ma Adama Kulibali Musa Tarawele GMT a ye na aw kana jansan ye awɔ an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka sijan ni kɛnɛya di serifukɛ ma kosɛbɛ parce que ale bɛ min ye Mali ye ni maliden hakili ɲuman fɛn fɛn y'a dɔn k'a faamu kabi kunun ko ka kunun n'a ye ka se bi ma i kan k'a dɔn k'a fɔ ko Hayidara ko ye fɛn dɔ ye quoi kosɛbɛ ani Ala bɛ ɲɔgɔn bolo k'a ka dugawu k'an ye an bɛ dugawu ɲini a kan an yɛrɛ bɛ dugawu k'a ye n'Ala sɔnna ma an b'i fo kosɛbɛ waati koro la o kɔfɛ awɔ ne tɔgɔ ye Baasi Jamu ye Jabate an bɛ bɛɛ lajɛlen k'an bɛ TikTok sanfɛ i b'a fɔ ko Zani min jeli kɛ a banna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na k'an ka technicien fo u jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye GMT Musa Tarawele ale ni Adama Kulibali an b'u fo Saka Kulibali régie la u bɛɛ lajɛlen folen don nin yɔrɔ in na an bɛ kan bɛɛ dɔ ye n'Ala ye dɔgɔkun wɛrɛ yira n na ni heure kelen in na Serifula Jabaramuso kan aw bɛɛ kan bɛn. Ici, au Mali, avec une industrie cimentière nationale, moderne et maîtrisée. CMM produit des ciments conçus pour répondre aux exigences réelles des chantiers modernes. Sur le terrain, chaque ouvrage est soumis à des contraintes élevées, charges importantes, structures en béton armé. Pour les bâtiments et grands ouvrages, le choix du ciment est une décision structurelle. Résistance mécanique, régularité des performances, sécurité à court et long terme. CEM2 42.5, un ciment polyvalent, adapté aux ouvrages courants, offrant un excellent confort de mise en œuvre et une performance maîtrisée sur chantier. Un ciment d'ici pour bâtir l'avenir du Mali. CEM1 42.5, haute résistance, conçu pour les ouvrages lourds, les structures porteuses et les projets de grande hauteur. Une prise contrôlée, une limitation des fissurations et une durabilité renforcée dans le temps. Avec ces deux ciments spéciaux, CMMSA confirme son leadership, son engagement en faveur du Made in Mali et s'impose durablement comme la référence du ciment pour les grands projets et les constructions modernes au Mali. La qualité internationale produite au Mali. CMM, le ciment, notre métier.